أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم وفقنا بمنك للصواب اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ويقينا اللهم آمين على كم بصوبما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته توبا مصر با جماعة ببالا جلن فو أمي دوكي أو يكدوين أو في أمباني الله سبحانه وتعالى في علىك أم بصوبما أنك كو بالا جلنا علىك أنكنا جاه يا ربي علىك اللبنيا علىك هيرك أنه يجين عن الأهرة alaka an kisi ka an nawtanga jin ani lahara Allahumma amin ambe arsala kono babu sifati alwudu wal istinja nimena kuma nimbabu imena kuma seldi tachugo ikanga seldi tachugo jume tachugo nyumana min dafaleno ani tuguni ni tarabbana ko tala e kangi yara senya cugudi ni babu mina kuma odeka wa billahi ta'ala tawfiq ako babu sifati alwudu'i ni selji ke cugo babu selji ta cugo ni yo babu wa masnunihi ani selji sunnaw wa mafrudihi ani selji fardaw ma ni yesedi sunnay ni ya farday abin ulu fana preparative ni babu inkono wa zikri listinja'i ani yere seni istinja'i kechugo foli istinja'u kan kechugo di wa listijmari ani farala cheli o fana bi kechugo di o bere bena foni babu inkono fen sababeno yana an ka do darsu yɛrɛ kɔnɔna yɛrɛ la fɔlɔ an b'olu fɛn saba bɔ ɲɔgɔn na o bɛɛ lajɛlen bɛ senya de kun kan fila fɔlen don yan nɔ ni o ye alistinja walistijmar fɛn sabanan o ye alistibra'u senya babu la kɔni n'o tɛ istibra'u bɛ yen nɔ senya babu tɛ bon senya babu don mais sɔfɛn senya babu tɛ i n'a fɔ an da magar'o la ka tɛmɛ istibra komi k'a lajɛ n'a sɔrɔ kɔnɔ bɛ muso la walima n'a sɔrɔ kɔnɔ tɛ muso la o kɛcogo bɛ yen nɔ a bɛ fɔ ma ko istibra mais yan nɔ an bɛna istibra min fɔ o t'o ye bon an b'a daminɛ fɔlɔ listibra'u la seniya fanfɛla fɛ istibra'u kɔrɔ seniya la ka cogoya dɔ kɛ sofɛn bɛ se ka ban cogo min na bon a ka ca la o bɛ kɛ sugunɛ de la n'i taara sugunɛ kɛ sisan i bɛ kɛcogo dɔw kɛ sugunɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ cogo min na a bɛ fɔ ma ko istibra n'i ma istibra kɛ ne tilala sugunɛ la dɔrɔn i sina ka wuli i ma istibra kɛ a bɛ se ka kɛ kɔni sugunɛ bɛ tigɛ mais i wulilen kɔfɛ sugunɛ kunkuruw bɛ se ka bɔ k'i ka fini tiɲɛ o du kɔlɔlɔba de bɛ o la a bɛ kɛ sababu ye ka yankankata lase mɔgɔ ma komi o sabatilen don alakira ka hadisa la cogo min na sallallahu alaihi wasallam o kuma istibra'u seniya babu la o ye i ka cogoya dɔ kɛ ni sɔfɛn bɛ se ka ban cogo min na ni i wulilen kɔfɛ i kelen kɔfɛ k'i yɛrɛ la seniya dɔ wɛrɛ tɛ bɔ o kuma o kɛcogo in a bɛ fɔ ma ko alistibra'u bon sisan istibra'u kɔfɛ i bɛna sisan i bɛ n'i yɛrɛ laseniya sisan sɔfɛn nɔ min bɛ la sisan k'o bɔ i la i kelen ka kɛcogo dɔ kɛ sɔfɛn bɛɛ bɔra sugunɛ bɛɛ bɔra banakɔtaa bɛɛ bɔra a tigɛra pewu foyi tɛ kɔfɛ bilen hali n'i wulila dɔ wɛrɛ tɛ bɔ o ye istibra'u ye sisan o kɔfɛ sɔfɛn nɔ min b'i la i bɛ n'o de wuli ka bɔ i la sisan wala o kuma o bɛ kɛ ni fɛn fila ye imma alistijmaru walima alistinja'u walima k'u fila fara ɲɔgɔn kan
amma daminɛ istijmaru la istijmaru ye ka fɛn gɛlɛman dɔ ta k'o kɛ ka sɔfɛn nɔ jɔsi k'a jɛ farakuru walima hakada yiri furabulu walima kala o n'a ɲɔgɔnna i bɛ fɛn dɔ ta sugunɛ nɔ k'o jɔsi ni o ye fo k'a jɛ walima banakɔtaa nɔ k'a jɔsi ni o ye fo k'a jɛ o ye istijmaru ye istinja'u o ye sa ka ji kɛ k'a seniya ka ji kɛ k'a ko k'a jɛ o ye istinja'u ye o tuma nin fɛn saba de bɛ seniya kɔnɔ a bɛ fɔlɔfɔlɔ min na i bɛ fɔlɔfɔlɔ min na o ye istibra'u ye ka mɔɲɛkɛ yɛrɛ fɔlɔ sɔfɛn bɛɛ ka bɔ ka ban yalasa n'i wulila n'i yɛrɛ seniya i wulilen kɔfɛ dɔ wɛrɛ kana bɔ i la tuguni o baara a bɛ fɔ ma ko istibra'u n'i tilala istibra'u la waati min na o tuma sɔfɛn nɔ i bɛna o wuli ka bɔ i la sɔfɛn nɔ min b'i la i bɛna o wuli ka bɔ i la sugunɛ nɔ walima banakɔtaa nɔ sisan i bɛna o wuli ka bɔ i la o bɛ kɛ ni istijmaru walima istinja'u walima k'a fila bɛɛ fara ɲɔgɔn kan naam a ko walaysa listinja'u a ko istinja'u ma kɛ min ma fɛn ye yajibu n'a bɛ wajibiya an y'o salal wudu'u o ka seliji tugu bihi a la istinja'u tɛ o fɛn ye k'a fɔ ni i taara ɲɛgɛn na n'i yɛrɛ seniya ɲɛgɛnna taa kɔfɛ dɔrɔn wajibi ka sina ka seliji ta ayi o tɛ wajibi ye seliji y'a dama ko ye o fana ye a dama ko ye o tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la la fi sunanil wudu'i o tɛ seliji sunna la wala fi fara'idihi o tɛ seliji fardaw la seliji farda t'o ye a sunna t'o ye a mustahabu t'o ye k'a fɔ ni bɔra ɲɛgɛn na dɔrɔn ka sina ka seliji ta ayi o tɛ wajibi ye n'i sera k'a kɛ kɔni a ka ɲi n'i ka seliji tiɲɛna bi maana seliji ka y'i la waati bɛɛ lajɛlen na o ka ɲi waati bɛɛ seliji ka y'i la o ka ɲi fasamantiya ba b'o la komi fɔlen don alakira ka kumakanw na sallallahu alaihi wasallam mais k'a fɔ ko seliji yɛrɛ yɛrɛ de farda don walima seliji yɛrɛ de sunna don walima seliji yɛrɛ mustahabu don ayi a tɛ don kɔni kɔnɔ komi seliji ka y'i la waati bɛɛ o ka ɲi o tuma n'i ka seliji tigɛra o tuma i bɛ mun kɛ seliji de ta n'a fɔra seliji ka y'i la waati bɛɛ o ka ɲi o tuma n'i taara ɲɛgɛn na i ka seliji tiɲɛna ni seliji tiɲɛna sisan pour que seliji ka y'i la tuguni i bɛ mun kɛ o tuma i bɛ seliji de ta donc o de don dɔrɔn n'o tɛ k'a fɔ ko seliji farda don walima seliji yɛrɛ sunna don walima mustahabu don seliji yɛrɛ yɛrɛ ayi o fɛn tɛ a ko wa huwa istinja'u n'o ye yɛrɛ seniya ye ka sɔfɛn ko ka bɔ i la min babi ijabi zawali najasati o bɛ wuli sɔfɛn wulili wajibiya babu de la bihi ni istinja ye o bɛ don babu min kɔnɔ k'i yɛrɛ seniya ka sɔfɛn wuli ka bɔ i la ni sɔfɛn y'i sɔrɔ wajibi don i b'a wuli ka bɔ i la o tuma sɔfɛn wulili ka bɔ i la o de bɛ kɛ ni istinja ye aw bil istijmari walima ni faralacɛli ye o tuma istinja ye o ye an ko ka ji kɛ k'a ko i taara sugunɛ kɛ i tilala istibra'u kɔfɛ i bɛ ji kɛ ka haka sugunɛ nɔgɔ ka bɔ i la walima i taara banakɔtaa kɛ i tilalen kɔfɛ i bɛ ji kɛ k'i yɛrɛ lasaniya o ye istinja ye walima faralacɛli istijmar i na kala ta k'o kɛ k'a jɔsi k'a jɛ walima i na farakurun dɔ ta k'o kɛ k'a jɔsi k'a jɛ o tuma k'i yɛrɛ lasaniya o bɛ don babu de kɔnɔ mais seliji kɔni farda tɛ a sunna tɛ a mustahabu tɛ li alla yusalliya nin kɔsɔn ale kana seli biha ni sɔfɛn ye fi jasadihi a farikolo la parce que seli sharti sɔfɛn kana y'i farikolo la o tuma ni e taara ɲɛgɛnna t'a la ni min yɛrɛ lasaniya i bɛna seli ni sɔfɛn kɔni ye o de kama wajibu ye k'i yɛrɛ lasaniya ka sɔfɛn ko ka bɔ i la
ويجزئ فعله وكما أبي كما يعني نعبو استنجاء غنيا بالا والما غنياتي على كمي العبادات إنما الأعمال بالنيات باتو نيبا كين غنيا دي بين ينيلا غنيا بين يني في أكللا كم سيلي نسون أني جاو أني هيجو boyelo ni min mo min taranya kana fane be fakira la siniya ngani ko bala wal man ngani ko tala ako wa yujzi fi'luhu istinja'u kalibi wasa bi ghairi niyyatin na makin ngani itaran wa sune kala wal mai tarabbana ko tala ibi yar la sinna dro ki je ngania atise ngani kula ka fo ala mena sofen ko ka bonyira la ai ngania atise ngani kula awa iba akko ka boyla dro وكذلك غسل الثوب أكو فينين كولي فنا بيتي النجس ني وي فيني سوفلي سوفي مانيكا فيني فنا سرو واجب دي جيسن ماني كاكو وكما ني وي سوفي انكو كابو فينينا والما يفرق لا اكولي تي واجبيه اي اتو غنيا تي واجبيه غنيا تي واجبيه نعم كافو على منا سوفي انكو كابونغا فيننا اي walma ka ngani ala mena sofen ko kabon farkolo la wote wajibi na l'essentiel ko ne doron sofen ka ko aywa sofen ka ko kabo ika finna walma ka ko kabu I farkolo la ni jiye aywa jimi jisene mai ore ka gele na'am وصفة الاستنجاء يركچغو وكما ني بفكي لا سنيا سغنه لا ولما بنكو تعالى بك چغدي ان يبدا اكدمنه لك بعد غسل يده اتيغا كولي كوفه ما يبي ايوا يرا سنيا بك ني مانتغدي يبي جيدو بوالا فلو كاتغي نيغي ولا او كاين يبي جيدو بويتكلا فلو كي تغي نيغي ولا سا awa ni klala wati mina ni ko yeba ko sofen wulili sofen kasabe tika wara no gara kwa no te ni snaka jalano sofen ati bon har ni yako ka ke chugo sofen abi meka soro sofen kasama wala ma tiken ko li koreodi o ma inu man tiken beke ka ko bisna jido bolla do ko nyigi mawri ko ko anyabda ka damdal ke bara gasri yadihi atike koli ko fe no inu mantige fa yaghsilu makhraj al bawli abe sugune boyoroko kuma ode abe ibe damne la folo ko bara listibra ma istibar ko fe ibe sugune boyoroko folo suma yamsahuma o ko fa be fem masahi fil makhraj no be boyorola min al adha kabini sofena bimadarin ni farakurunye aw ghayrihi walima farakurun tana ma farakurun walma kala aboke ka banagota boro joshi ka je aywa na a joshira ka je na dano ma be wasa mena tola ka ji fana ke ka ko bashite ola kuma abina ko nyebe me o fana ni mbe se ka ke na fo e wula honna donc ni miseka ke ko konna dala amma du konna la awa nyegen konna nuna ninka gele wala nin ko ni nin kiro nunu chama me tasoro o biseka appliquer 100% wula konna dala ko konna ma du konna bon anga du konna nyegen be chugo mina ka fo ka wa ato farakuru nyini kire joshne walma kala kire joshne ka kala ka jike kire senia nyigen konna benake abenake no la de na ma fo nikla la nibe afli e nyigen kono o fana adama koy parce que nyega wonte kile na o ma ningo ni dro ni nyinde mbi fe nasuro ni be wula kono mais ni te wula kono awa anga sokona nyega nunu ibi rasina ni jiye dro direct na ثم يمسه نعم أكو ثم يمسه موقف بفم مساي في المخرج نو ببورو من الأذى كابيني سفنا بمدار نفركورين أو غيره والمنوتنا
aw biyadihi walima aba joshini atege summa yahkuha abe soroka atreke bil ard dukulola walima nama kala soro ama farakurun soro ama foy soro mim se ka yere joshi fo atege de o kuma ba tege ka banagota boro joshi ka treke dukulola ka joshi ka treke dukulola wa yaghsiluha abe soroka ako donc wa yaghsiluha ba tege ko na ya tege ko suma yastanji o ko fa be soroka istinja ike bilima'i nijiye kuma ya fo chugo mena nin ko ni wa angal ni misaka ke kun konna nundela donc kun konna mais nyigan konna ka fo be bana ko ta ceni tige ka kla ko joshi du mara nyigan konna la du kono nyigan konna be no nin ko ni hula konna ko de naam suma yastanji ko fa be stinja ike bilima'i nijiye abi soro ka yere lasina ni jiye wa yuwasilu sabbahu abi ji boni abo o tugutu ibe jika la don iba treke ibe jika borola iba treke awa hakala ibe jika la iba treke wa yastarhi abi yonko qalila doni pour que ka kolin wayama abi yonko kabo nasro dugmala do abi ay banawta ke dugmadi ina fo kuma honna misalela kuma abi yonko doni kana sinaka isigi dugmala la ibe yonko doni pour que akoli kan waya wala naam wa yujudu arka zalika abu o treke chugunya biyadihi ni atege hatta yatanzafa fo yoran ka tasiniya ma ibe jikala ka ko ibe jikala iba ko don fo ka ko ka je pass naam okma وليس عليه غسل ما فين كوليتي أكا بطنا ني أدغرا من المخرجين كابني بورف لالا ما سانفلا دي كولي واجبيا ذكروا سانفلا بنغوتا بورو سانفلا ميد أو أكوننا وير كوننا كتا أو كوليتيكا كان في بير كلفي كافو سوفا مي كون لا فو فانا كبول لا وتيكا نعم sanfela sofa en boro sanfela drone ko li wajibi wala yustanja ute istinja ike mirihin fiebla istinja ko tola ala kara goni mami istinja ike fiebla aywa iyala ka tasrabla na'am wa man istajmara ni mogomi farla chelike bi salasati ahjar ni fara sabaye يخرج آخرهن ني أولو فرن اللبان ببو نقيا سينما أجزاه وباوسا دو بيونا أبي فكا فرلا تشيليك جيتا بلو مثال يلا أبي فكا ير لسينا ني فراي والما كلاي بو كيكا كي ويتري سبا دورو بو إيه سبا ني فولا إيه رتشي ني فولا كي رتشي فلانا سبانا إيه يسوفن نوتي أولا دونك هكذا ناس رفراكرون كابو يبسكا يلما haka yoro jalam numbala okuma niya ya joshi iye fara ya ajalendo iye yoro mkika joshi ajalendo anno foi tala o bayra ka ko okuma senera na mako ajiza ko ba wasa okuma har ni mako akulite ka wajibi ble ako wal ma'u meji atharu odika sini kosobe meni segena ka jika ka ko aywa odikai wa atyabu odika di niye parce que ube siga ge nimbe ko fe ni klala ka jika ka ko o kuma siga be takabi duskuna wa ahabbu ure kanondo ere fana ila al ulama ikatara don bauma mai ka flab belajele mfara nyokonka bo ibe istimaru ke ka klaka ako ni ji fana mais ina fa ya fo chugo mina watu tekelenye yoro tekelenye an ko ninka tabulula min ko ni awalla felu doro o al sinja faqat ka jike ka kodro ka da ka nyega on be chugo minabi nyega on be chugo minabi comme folo ta soro e gula kono mo uluka banota bebe ke ko kono ita soro ka banagota folo banagota beta ke gula de kono
ori kama har fiqh kitabun kono nube kuma ka wa fa ka be odima ya muridul baraz ni mo gombe fe kata nyegana parce que baraji hakata baraji naam abe yoro dekene mi ni kungo kono donc yoro la be mi kata bana ko tafki har al ghaitu ya al ghaitu bana ko ta ghaitu la silla ghaitu te bana ko ta ere to ghaitu ye e tu kono na de ni be fe ka bana ko ta ke ta ke tu min kono donc ori ghaitu yi usna ka bana ko ta ere to ko al ghait ya bo kuma fiqh kitabun nun lanimbe fi fiqh kitab koron nun lanimbe ka be odema folo mo ko meta u kan nyegana ta ke wulari kono o kuma ori kama kiri nun chama benen do ka be ulula halawdema mais sisa nga wa nyegen kono be cigo mina ananga sigu be cigo mina anga nyegen kono be cigo mina a do appliquer ka gele donc istijmaru an ka bi nyegana tala ka gele ibe istinja uke doro naam koro ni kala do jike ka yoro ko ka je pass abana ومن مغمي لم يخرج منه بول ني سغنا ما بو على ولا غائط نيمنا بنكو تافن ما بو على وتودع عليكم يسلجتا لحدث سلجين لكما كافو ابورا نيغنا ما بو نيغنا اكوني سلجتا لا دربي فك سلجتا او نوم والمصنوع كما او لغير ذلك والموتنا مما كبن فنا يوجب الوضوء انو بسلج واجبيا فلا بد كارته من غسل يديه اتغف فلا كوللا قبل دخولهما ككو فلا دونيه في الاناء من كنو ماني ما مي دفك سلجيتا har ni ma bonye kana ima bonye kana iko ni be feka selijita parce que ka selijena kuma ko obligatoire ibi tega fla ko folo yeni ka do minan kono ibi tega fla ko folo nasoro minan dailen akira minan dailen ni sawa akem amake minan dailen sawa ibi tega fura flen kono ko folo selji damnela ako wa ghasilul yadaini tega fla koli min sunnati alwudu wa yaselji ka sunna doye qabla wal ma wa ghasilu yadaini tega fla koli قبل دخولهما كاكو اوفلا دونيه في الاناء من كونو من سنه الوضوء ويسد سنه harni bora nyigande la bimana atro harni bora kolji de la i bora kolji la o koni o basro tege kon jelendo mais o bena tawta ni be fika seljita ibe tege fura flen ko folo shin saba iba do minan kono sawa ita do minan kono sawa ibe ako folo shin saba o sunna naam bo ifle o tege ko li flamin ifle o ko li mi ga shin saba o te farda place tare ningo ne dro selji damna dro bi tege fura fla ko shin saba mais ni i damuri ka jude ni na kinya da ko sai bi ni tege ko ni bi tege ko la fana ibe sigi ka tege aywa kanku imbela jilen ko kata shoni na kata bla fon non pour la bere ko li wajibi ko li ko folo inte farda place ta ma foni ya ko ni farda ngani ay ma fo depuis tega fra koli la ya koni selji farda ngani ay bo o ko na bse ka wasa mais ni ya koni sunaya de ngani ay parce que selji sufona tega koli wajibi tega bedo tega be kata nongon kurla kata bla foshonina abere koli farda ay na ولماذا مضت عن الدم مغرلي السنه والاستنشاق عن جدوني نونا نو يجي سمسموليه وفنا السنه يجي دا كونو كا مغري كاتو يجي دو ني كونو كا فيه كابو ولو فلاب ادم سنه والاستنثار عن افيه لي كابو هكذا نيجي دو إنونا ويادم سنه كا فيه كابو وفنا ادم سنه ومسؤول الذنين أن تلوف لما مسائلي وفنا السنة تلوف فرف لا أكون أنا كنا منا وين درون تدا وين درون تدا تلوف فرا أكون أنا كنا منا ومسائلي والسنة وباقيه أتو
selji sunfonto faridatun uyi fardai na'am ma ato uyi fardai sa atora nyeda ani tegefla ani kungulo ani senfla na'am ulu fardai mambe ajoyano ambe doge ala kambe sabama na'am ala ka famtu mande amma ya rabbi babu sifatul wudu'i kan saljin ya mugon babunga wa masnunihi ara sunna wa mafrudihi ara farda wa zikri listinja aru istinja in konne wal istijmar aru girsure walaysa listinja in manya mimma hoya yajibu abu wajibini an yusala bihi alwudu'i na saljin tukaya kimtu wajibi la fi sunan alwudu'i kanta salji sunnari wala fi fara'idihi anta fardari wa huwa kinqoni min babi ijabi zawali najasati kenwo gilli suben gillen wajibina on babunye bihi ti istinja'inga aw bil istijmari wal mati girsuringa li alla yusalli ku sawaran ma'ar salli biha ti subenga fi jasadihi ihatini wa yujzi fi'luhu istinja'in gullen wasene bi ghayri niyyatin agamatin niyya wa kadhalika ghaslu ath-thawbi an-najis yaran subtin qana yanqan kem moringa niyan pintari وصفة الاستنجاء استنجاء يمغو أن يبدأ أن جبه بعد غسل يده أكتن ينقين بالله فيغسل مخرج البول أو بوسم دنگران ينقني أم بوران ينقني ثم يمسه ما كن بلا وهم مسهني في المخرج كن غو سبن بوران من الأذى جلي سبن بمدار تقول لهم كنتري أو غيره ما كنتنا أو بيده منا ديساتي كتنها ثم يحكها كم فلنا ديسا بالأرض مينا ويغسلها وكتن ينقني ثم يستنجي كم فلا وكتن استنجائنا بالماء تجينا ويواصل صبه أو جنغو جين تكني ويسترخي أو يمكن بكا مينا قليلا هن ويجيد عارك ذلك أو كن ديسا مغسرني بيده تكتنا حتى يتنظف ما دنگرنا دقسنو وليس عليه غسل ما هن ينقين كما بطنا كن فوق من المخرجين جل بوران في الهيم بقوم من غني كن ينقين كما ولا يستنجى إن تستنجى إننا من ريحين هنكين جنبيا ومن استجمر سربي كنا جرسوريا بثلاثة أحجار تجرسكيا يخرج آخرهن كل غرين أو بكا نقيا السن أجزاءه أوا وسنا حرق ما ينقي والماء مجينا ينخرجين أطهر كن ينسن تحت dina girsuren bale wa atyabu kenya na li nyonkin da basi kenya usikan qatala wa habbu kenya qanuntani lil ulama kata qarangana wa man lam yakhruj minhu bawl ma busirbiya wala gha'itun wala nyaga min dire wa tawadda aghni tamami atti aghni lagya li hadathi sabura aw nawmin wal maqonqo aw li ghairi zalika wal makin tanara مما جلهويا يوجب الوضوء كنغو سلجين واجبني فلا بد كارنتا من غسل يديه أكتم بلي ينقينا قبل دخولهما ننسامير وين كان في الإناء يكندي مرادني هرانغ ما بو جوغري هرانغ ما بو جوغري مرادني أن كتيب مغسونتا هو أنت مكندي تاوتا أنغاني لغني أو كتوم بلي ينقين هنا وغسل اليدين كتم بلي ينقيه قبل دخولهما ننسامير وين كان في الإناء يكندي من سنة الوضوء كان سلجين سنة ولماذا مدد أرو لاقين كجوجين سنة والاستنشاق أرو جنس مسلمين والاستنثار أرو جنس فوسان بكا نقلني ومسه الزنين أرو ترن في المساهي كان سنة وباقيها كتي فريضة كان فردا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم والسلام عليكم